Agence Dunia Travel Service ako abibu ne masegi foli kɛ ka ɲɛsin aka sango hiji deumo aw munu ye danaya ta ka daka aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an tara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Hôtel Lafia Hôtel Lafia Dagayɔrɔ bɛnnen don Sebare Bangitaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo secteur 3 a fɔ Hôtel Lafia Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i b'i fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 76 0 زخرهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoka tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakula walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyon zora kono nana anga na nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan
ni bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert Rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se Ngolon na i ko Makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert Rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert Rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min في مادي قل أنت مني Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo angani joina aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga farati wa aw ka sorota dogmani o ye sefa wari wa mugandi e madon o kadi aw kana communiquer wala saka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka ticket ta fo ticket mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefɔniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année u diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mago bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. bi wulada in na o de ye kibaruya la belebeleba bɛna kɛ min ye bi wulada in na sa o ye funteni ale ni nɛnɛ o ko bɛ cogo di Mali météo an na taa olu fɛ o tile ko min ye sefa wari miliyari 25 o donna maa minnu fɛ sa ko ni ala sɔnna ma sankura daminɛ olu bɛna wele bɔgɔ jeninen kan maa jumɛn ni maa jumɛnw don an na tila ka olu ɲɛfɔ aw ɲɛna
ka kɛ ni waati na sa wolomasiri taba ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ye polisi ɲɛmaw olu ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan ka kɛ ni sanyɛlɛma ye wuli ka jɔ ko min ye polisilakaw ye olu ka dɔ fara kan o hukumu kɔnɔna na sa Korofina polisiso ale kɔni sera k'i bolo da bamanciwale kɛba ale ni bingalikɛla ma 3 kan moto caman o de yera an na tila ka o kibaruyaw da maaw tulo kan Prytanée olu b'a fɔ maa minnu ma sa ko ekɔliden kuraw maa 156 n'o ye denmisɛnnin kuraw ye olu kɔni ka maɲɔgɔnlanw dir'u ma sa kalan yɛrɛ bɛ se ka daminɛ cogo min kɔkan kibaruyaw la Laginekaw ko nin kalo tile 31 ko fanga furanjala fanga k'a ka taa ka bɔ yen ko y'a ka transition waati min n'a y'o sigi ko bannen y'o ye fasodenw ka tɔnjɛkulu olu wulilen don k'u jɔ Burkinakaw fɛ yen wuli ka jɔ bɛ sen n'a ye Niger jamanakuntigi ale ye kibaruya badi kibaruya minnu bɛ tali kɛ jaa min ni Faransi bɛ fɛ k'a da ale ni wuli ka jɔ min bɛ ka kɛ an dafɛ jamana dɔw fɛ min ye Abdramane Chani ye a ka kuma la kumaba dɔ an na olu fɔ bi wulada in na sabula bata babu in a ka jan kosɛbɛ nin ye an donga ye wulada in na sɔɔni sisan ka nin bɛɛ lajɛlen walawala Keba Jalo ale bɛ ka fili bɔlɔlɔ fɛ a bɛ se ka an ye k'a to aw sigiyɔrɔ la cogo min na sɔɔni sisan. Énergie du Mali maaw k'u bɛ wuli ka jɔ la baara a bɛ se ka kɛ cogo min na nɔgɔya la courant sɔrɔli dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min taji kɔni ko o nana Keba ko taji nana taji min bɛ labɔli kɛ ko o nana ayiwa énergie de sa n'i ye fɛnw ngolonzo ɲɔgɔn na kuma o kuma ni dɔ ma taa kari poto dɔ la fɛn dɔ bɛ kari fɛnw mana caya cogo o cogo an tɛna fɔ n ko kurantigɛ banna sa nka dɔ bɛna na bɔ a la an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'aw kɛ ɲɛta ye Keba ko kuranko i ye degun sɔrɔ a la ko y'i sɔrɔ i tɛ ko min faamu i b'a fɛ k'i yɛrɛ bɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ énergie mɔgɔw ye 36 fu 77 i bɛ numéro in sɛbɛn 36 fu 77 yaasa maaw ka se ka énergie mɔgɔw sɔrɔ degun de b'i kan courant bɛ bɛɛ fɛ yen fo ye kelen e ni ne ka so tugulen don ɲɔgɔn na ne ka courant mɛnɛnen e ka courant mɛnɛnen tɛ aw ka poto tɛ sɔn nin ko in de kɛra aw bɛ dibi la kabini kalo joli énergie ko sisan sa maaw bɛ se k'a yɛrɛ wele u ka plateforme o ye 36 077 ye 36 077 énergie du Mali ka se ka u wele Keba an bɛ to courant ko hukumu kɔnɔna na courant mina minnu bɛ yen ne olu bɛ di tile fɛ sa tile ale bɛ se ka courant mun di adamadenw ma o mina ɲɛnamaw feereli kɛbaa kuraw olu nanen don cu an ka jamana kɔnɔ yan Chinoislakaw olu nalen don u ni an ka maliden dɔ kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma Mandenden u y'o de sigi sen kan bi kun ye a ɲɛfɔli ye maaw ye CICB kɔnɔna na Keba Jalo e tun bɛ yen Samu ko cogo di ou bien cɛ tɔgɔ ye di Samu do dɛ Samu ko cogo di ni an ka baara ye panneau matériel solaire baara ye an jɛra ka société dɔ créer une société tɔgɔ Mande Enai donc an ye partenariat kɛ ani DI mɔgɔw cɛ bon DI mɔgɔw ye matériel fɛn ye mɔgɔ caman b'a dɔn matériel min don i n'a fɔ mɔgɔ caman t'a dɔn an y'a kanu ka mɔgɔw wele sɔgɔmada na pour que ka produit ni yira mɔgɔw la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye bon an ka partenariat nin ka entreprise DI mɔgɔw cɛ DI ye marque ye i n'a fɔ minnu bɛ matériel solaire baara tɔgɔ min na marque fitinin tɛ parce que u bɛ fɛɛrɛ kɛ bi jamana 100 ani jamana 10 ani kɔ de kan minɛn bɛ taa yɔrɔ min na bon u ka sanni feere ka ca jamana min kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ye continent européen ye ani américain ani Brésil yɔrɔ ninnu bon comme ni mɔgɔ ye marque DI tɔgɔ mɛn mɔgɔ b'a fɔ k'a wari ka ca fantan minɛn tɛ bon an dun b'a dɔn mɔgɔ bɛ ka taa minɛn kolon caman san sɔngɔ la bi a sɔngɔ yɛrɛ bɛ don matériel DI ni sɔngɔ ma mais mɔgɔw t'a dɔn bon n'i nana n'a ye k'a yira mɔgɔ la ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛna dɔn k'a fɔ yanni an ka taa wari don minɛn kolon caman na ja minɛn b'an bolo mun bɛ se ka bɛn an ka musaka ma ni a ka ɲi ni a garanti ka bon kosɛbɛ fɛnɛ o de nana ni hakilina ye bi bon an ka minɛn ninnu kɔni kan minɛn yɛrɛ fanba yɛrɛ pratiquement o ye batterie lithium convertisseur panneau donc o de ye minɛn yɛrɛ base yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bon sɔngɔko bunanko bɛ dépend minɛnw capacité ani qualité la mais
an ka minɛnw kɔni garanti nɔgɔman kɔni mun b'a la an ka onduleur ninnu garanti bɛɛ san 5 batilicɔ ninnu garanti ye san 10 n'i y'a san laɲini min y'an bila k'a fɔ ko entreprise mande de enayi kan fɛn laɲini min y'an bila jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ na an ɲɛ b'a la kuranko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi solution tɛ yen i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso caman na i bɛ se ka taa baarakɛyɔrɔ caman na a bɛ fɔ ko kuran tɛ baaraw jiginnen don bon an y'a kanu donc ka dɛmɛ nin kɛ mali gouvernement ye mais a bɛ dépend choix bɛ gouvernement yɛrɛ bolo ka yɔrɔ yira a ye dɔgɔtɔrɔso de yira a ye baarakɛyɔrɔ de yira an kɔni bɛ taa baara kɛ ka se $50 musaka ɲɔgɔn ma k'a di mali gouvernement ma k'an ka dɛmɛ yira k'a fɔ an fana fasoden ye gɛlɛya bɛ jamana kan bi an fana seko ye mun ye an fana bɛ nin kɛ non an bɛ taa baara de kɛ n'a minɛnw ye ka ca ala fɛ ni gouvernement hali ni an ye laɲini sɔrɔ k'a fɔ ko yɔrɔ filɛ nin an b'a baara kɛ tile 10 kɔnɔna la k'a yira a baara yɛrɛ fana kɔfɛ an b'aw fana wuli a ka taa ɲɛ da k'a fɔ fɛn tɛ k'an bɛ na kuma fɔ jama ɲɛkɔrɔ ten dɔrɔn ko kuma lankolon don quoi an kɔni bɛ gouvernement ka disposition na k'a ta bi la ka taa fɔ don n'u kɔni y'an wele yɔrɔ bɛ yira an na don min na o don kɔfɛ ni ala sɔnna tile 10 kɔnɔ an bɛ taa baara nin kɛ an bɛ tila k'aw kelen wele a sera kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ an ye baara nin kɛ. baara kɔfɛ garanti b'a la wa. baara kɔfɛ n'an y'a kɛ k'a fɔ k'an y'a di ko fu garanti b'a la an ka i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na an ka batiri ninnu garanti bɛɛ san 10 onduleur bɛɛ garanti ye san 5 san 5 kɔnɔ n'a ye problème sɔrɔ a fɛn bɛɛ charge bɛ anw yɛrɛ de kan an de b'a dilan k'a di ni mun ma sɔn a bɛ falen bon an dun b'a dɔn ni an ye ka minɛnw minɛ garanti san 5 a bila kunna ko minɛn bɛ san 10 ka sɔrɔ problème tɛ yen an bɛ mun garanti san 10 a bila kunna ko minɛn bɛ san 20 ka sɔrɔ problème tɛ yen an bɛ garanti kɛ a m'an limité de sinon an b'a dɔn an ka minɛn durée de vie san 30 ko de don quoi voilà. Ayiwa Keba yaasa ka se ka nin ko tɔ bɛ ɲɛdɔn su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye nin société mɔgɔw ye u bɛna na anw fɛ yan e bɛ chinois kan mɛn fɔlɔ wa Keba taa maaw cɛ ka na i tɛ chinois kan mɛn ko ni han an n'an débrouiller yanni u ka na su in na an n'u bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ courant n'an bɔra ale la an bɛ na kibaruyaw la Niger jamanakuntigi ka kɛɲɛ ni Niger ka san 66 sɔrɔli ye Keba ale ye kunnafonidilaw olu bisimila a ka faama sigiyɔrɔ la min ye général de brigade Abdraman Chani ye a da dora kuma caman na AES sigikun AES kan ka baara minnu kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen d'u fɛ don nataw la u bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na Niger yɛrɛ kɔnɔna na lakanako baara bɛ ka sigi sen kan cogo min ye fasodenw ka ca dɛkuluw ye ka taa farasa bolofara fɛn fɛn bɛ u ka dugu kɔnɔna na n'o ye politikimɔgɔw ye olu sen bɛna na don fanga la cogo min na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na général de brigade a ko AES ko ni ale kɔni ye fɛn o fɛn kɛ nin waati in na k'o lakɔlɔsilen don kosɛbɛ wa ko kuma caman Keba maaw b'olu jalaki k'a fɔ k'u bɛ wuli ko ka Faransi jalaki ko k'a sɔrɔ ko maaw tɛ min kalama Faransi bɛ jujukɔrɔ saya min na Keba k'a tɛ se ka lakali ko Faransi gouvernement maaw u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Toyota usine maaw ma k'u kana Toyota feere AES jamana ɲɛmaaw ma koyi k'o kɔfɛ min ye Kɔdiwarikaw olu ka ministre m'u ka jamana wolomasiri tabaw kunna k'o taara fo ka taa se Tirikikaw fɛ yen k'a fɔ Tiriki jamana ɲɛmaaw ɲɛna k'u kana maramafɛn feere AES jamanaw ma ko nin bɛɛ bɛ ko min kɔrɔla la o maa bɛ se k'i sigi ten wa k'i bolo fila da i sen kan o de la olu yɛrɛ ye kɛlɛkɛbolo ninnu sinsin baara minnu bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn fɛ sisan kɔni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kelen ye wulikajɔ ni cɛsiriw cogoya la kibaruyaw cogoya la min ye yiriwali ta nasiraw ye ale ni wolomasiri tabaw ta faralen kɔ a la ka fara di jamanaw bolo bɛ di ɲɔgɔn ma cogo minnu na k'olu bɛɛ lajɛlen ko olu y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ Abdraman Chani ko AES ko maaw n'a ye ko sabula miirina min b'a ɲɛmaaw la baara kɛcogo min b'u la ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la u ka wulikajɔbaw an'u ka cɛsiribaw k'o kɛlen don jamana yɛrɛ sɔrɔ bɛ se ka don jamana da fɛ cogo min dugudenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min k'olu tɛ ka dɔwɛrɛ ɲini koyi jamanadenw bɛ lafiya min sɔrɔ jamanadenw ka hɛrɛ ka se ka sɔrɔ fɛn mun bɛ yen n'o nana jamana tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na ka se ka baara kɛ k'olu ka laɲini o de ye AES kɔnɔna na Keba interview ye heure 2 ye an sera ka min bɛn nɛgɛmu a la o ye nin ye n'an bɔra Niger an bɛna an yɛrɛ fɛ yan o tile ko ale y'a ka sɛbɛn di
sɛbɛn min kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 25 n'a kunkan fɛ k'o tununa maa minnu y'o ŋanamu faso ka cakɛdaw la sa keba inspecteur de finance 5 bɛ o la n'olu bɛ wariko ɲɛnabɔ min ye douanelakaw olu ka ɲɛma olu ka inspecteur 5 fana bɛ a la a wari ŋanamunin na min ye trésor baarakɛla 1 o fana bɛ a la impôt o fana inspecteur 1 bɛ a la min ye sɔrɔ yɛrɛ lakɔlɔsibaw ni sɔrɔ sinsinbaw olu fana ka inspecteur 1 bɛ a la maa minnu bɛ dugu jukɔrɔ nafako kɛ sa olu ka ingénieur 1 bɛ a la baarakɛlaba dɔ cakɛdaba dɔ la fana o fana ka maa 1 bɛ a la ministre kɔrɔ walima ministre min bɛ baara la o 4 bɛ a la min ye magistraw ye olu 3 bɛ a la ani tribunal baarakɛla dɔw ko olu fana bɛ a la kɛba ka taa se sa préfet olu ka tɔ mɔgɔ 3 bɛ a la maa minnu bɛ n'olu bɛ marabolo kɔnɔ olu ka maa 2 b'a la jamanaw ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ baarakɛla o maa 2 b'a la maire 2 b'a la min ye parlement kɔrɔ ye mun ye to wasabulo ye sa wa o tɛ kɛ CNT ko CNT maa 1 k'o bɛ a la sɔrɔsi 1 b'a la kɛba min ye ministre dɔ o ka directeur de cabinet ko o fana bɛ a la min ye wolomasiri taba minnu maa minnu bɛ baara kɛ péage la olu fana ka maa 2 ɲɛmaa 2 bɛ a la inspecteur sécurité sociale n'o ye maaw bɛrɛbɛrɛli inspecteur ye o maa 1 b'a la fo ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana yɛrɛ ka marabolo ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna n'o ye administration générale maaw ye keba olu ka maa 3 bɛ miliyari 25 n'a kunkanfɛn kuruturuli la papier bɛɛ lajɛlen k'a dira kiiri tigilamɔgɔw ma san daminɛ i b'a dɔn ɲina code pénal ni code procédure pénale olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka b'a kɛba baara o de bɛna na daminɛ sisan n'i ye Mali wari i y'a yurugu i tɛ taa kaso la koyi i ka sɔrɔ min b'i bolo u b'a bɔsi o de la fɛn fɛn b'i bolo k'a fɔ ko ka t'i bila kaso la yen tuguni ayi jɛkulu de sigilen don sisan min bɛ faso ta yɛrɛ ndaraki maaw la kɛba i ka biɲɛw fɛn fɛn bɛ e tɔgɔ la sa u b'o bɛɛ de kabaru ɲɔgɔn kan k'a feere ka jamana ka wari bɔ a la maa si tɛ t'i da kaso la yen tuguni k'a fɔ ko manda non o bɔra a la e tɛ se ka to kaso la ka wari dun donc sariya senkura minnu sigira sen kan o baaraw kɛcogo de ye nin ye keba k'an k'an labɛn k'an ka taa puluvɛriw ɲini an ka susɛtibaw ɲini min ye situlu ye an ka to olu ɲini ko nɛnɛ bɛna na jigin fo degré 11 ka taa se degré 14 16 an ka jamana anw fanfɛlaw fɛ maa minnu kɔni bɛ sa n'olu bɛ an buranakaw ka fanfɛlaw la ye k'olu kɔni olu taw kɔni bɛ tɔw la min ye Bamakɔ n'a fanfɛbolow ye Kayi Nara Moti Baɲangaraw olu b'a daminɛ 14 ka taa 16 la n'i bɔra o gungu kɔnɔna na sa yɔrɔ minnu na sa n'a bɛna taa yɛrɛ sɔrɔ Fawudenu wa ko hali Nara ani Yorori Sahel k'olu bɛɛ bɛ sɔn ka t'u sɔrɔ degré 11 na dɛ Bakari Mangane ko nin min natɔ filɛ nin ye k'an k'an labɛn ko sabula ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ yan fɔlɔ min ye glace kuru ye saa dɔ la o jiginna ka anw to Tombouctou nka o tɛ bi ye dɛ o ye 86 yan fanfɛlaw ye kɛba o kun y'a sɔrɔ avion bɛ Mali bolo Air Mali tun bɛ an taara an gurubaw o kɔnɔ irisiw tun bɛ olu nana ni takami dɔ ye a ma nɔgɔya dɛ kɛba ko min ye fa minnu bɛ yen n'olu ta bɛna na mɛn o ye Gawo Tombouctou Tawudeni Douanza ale ni Dɔngɔnɔdugu ni Moti fan dɔlaw k'olu ta bɛ sɔn ka mɛn kosɛbɛ min ye maa mafalen ye n'o ye Bakari Mangane n'ale bɛ météo kɔnɔna na a ko marabolo bɛɛ k'i labɛn koyi ko k'a daminɛ nin waati na sa ko ka taa wa ko min ye fiɲɛ kolon ni fiɲɛ sumalen kɔni don dɔ la k'an tɛna na tile yɛrɛ y'an ɲɛna koyi k'an k'an labɛn biro kɔnɔnaw ko maaw k'u labɛn kɛnɛmanaw maaw k'u labɛn denmisɛnw ni maabakɔrɔ an k'olu kɔlɔsi olu ka kɛ funtenima funtenima yɔrɔ o ye fa jumɛn ye soju wa ayiwa ko wa ko Boubacar Ɲare n'ale ye dɔgɔtɔrɔ ye ale ko kɛnɛya ko ta na sira fɛ ko nin ko min filɛ nin ye ko maaw ka labɛn kɛ ko ni météo mɔgɔ de y'a fɔ ko waati min na k'u ye sanji ko fɔ ko ale yɛrɛ kun ye a fɔ ko nka ko san nana suruli daminɛ ko nin sen ko maaw k'u labɛn ko kuma tɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u wolontaganiw don i n'a fɔ denyɛrɛninw kɛba ka taa se u san 5 ma k'olu kɔlɔsi kosɛbɛ maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ 80 fana kɔnɔna na k'olu fana ka bɛrɛbɛrɛ ka ɲɛ fini girimanw k'an k'olu ɲini ka bila ko sabula ko min ye nin ko in ye maa o maa n'i b'i disikolo bɔ kɛnɛma nin na kɛba k'i b'i sɛgɛn
ko ni ngoni ye disi ale ni kandaw ulu matrafa ba wati bay ka se ka demsonu kisi fiye guloma dileki munu be ni buton tula demsonu ngano do ka dileki girimando ka finu nyini ya sa ka se ko yere tanga dogotoro ko kalbe min faroka ka be se ka ke ko mi ye maw o be so ngafo ko be ko ndo flan flan ko kanu ke fe mun be no ka gelala ko se be keba ko ni nakli mi ye dawlo jaw ye ko fana be se ka yala se mpera ni faw ko la saka nga shitlu nyini ale ni tlu do be ko gulu nyini ko mi ye mamunu woni men bara ing matrafa ko sebe o ye mamme se ki ko ki je ki ka kenya ka to sengle ala je ko ki je nenena ale ga nyege datugule do da yoro nda o nyege fie ke wa kena ma nyege beti so gona nyege soro de aywa namboray amta premier ministre général de division Ablaye Maiga ale tume same foli la bi ani kaka maw kuma nyanya no ye primature barakelaw ye général de division Ablaye Maiga nin kalo entle mugan woro no ye biye primature barakela belajele ale ni barakata jakela munun belajele ndlone no primature la u benana nyan soro sa ka se ka premier ministre ka ale bismillah le hukumu konna sa ko ko ngoni ye u ka nyanye ka nyando ka sangura same folu ko lu ke nyanye minye directeur de cabinet ye Mahamadou Touré ale premier ministre fo ka wala nyumando aye dana min daw ka blani bara nun konna na faso era togola ka bu fo minye foli ni tanu temenen ko vesa akokubna na barake tlenia ni dana ani nywan famu hukumu konna na ko cheno ni wati na minye jamana ye akoka gele premier ministre uba refo sabula ayre chesiri ni wuliga jomunu ga tabulu min sigi senga nalini sanche kalokele ngofe ko ba yira ka ko bara kwani sunogotina na be wuliga jo na yala giringa jo bina na yala premier ministre refo na ufo ku wala nyuma no ka fuyo ka dofara chesiri ni timina njaka bara ketugo nyuma ani bara tabulu nyuma minye ko doni nywa na ka sika nywa famu uko ke utala nye mauka nywa nyininga ka bo nywa kalama feo fembe numu famu ka nyininga like yasa ubisika jabi nyuma soro tugomi akoko tabulu koni belebele ba sabaye no dono no jamana dembela jilenfe nga jamana ka nafa be jumena anga yerema horonya anga jamana dunga hagabe muna anga jamana yere bisika ka yere yake femu ngana na ka nafa soro ko oluye tabulu belebele baye kuma kunche wati sa koni folike uye ka same da uye ka fu yana sa ka be dugo ke alam ye nyina san irana aka sawre irani mariyen bela jirena beni kelinya chewni muso ambela jilen kelen ga anye si faso jolima jamana bayi absaka joga nyotogomina mi général de division Ablaye Maiga ayo fo uye ka soroka ta biro corona ulaje keba ni bara dam ne premier ministre primature la sakoy namboray ameta konowari ka ufi konowari nga mali ale barakelaw de tali no kalanai minye semesesi mauye ulu tunyuka maworo blakata konowari ka ufi bara munumeke mshali o kalange ayira saka fokonu contrôleur nunu ngoni uka bara blana bemi masa adama don tobotoli anu berebereli kumate makoro munume sengana fiebola luka musaka o kechugo o de la usegilenga na kabo kalanga yoro ina sa no e konowari ka ufi u bismillah mami fe semesesi korna na sa o ye Alassane Traoré ye no ye danga nye aye ma woro info sabula utume mbawchala mamuni ye ma biworo biduru anu woro kabo jamana wolonvla korna na munu bela jeleme nanzarakan tuabu kanfo Guinée, Tchad, Gabon, République démocratique du Congo, Djibouti ulu bela jelen tubara sa kodwar kaw akumeka ke ulu rede fe ko ka da bela jelen tulo ka sa ko semesesi mamunun tara nin kala inge kabna na ke wasa sabula uyemin kala ana sega do barela ko konnana yuwaru kaw fe demen tara ka do gwado ma miye musa kaw ye ka do mulo ke ulu ye yasa tukumina maw munu ye geleya soro sanji ko la ulu be sega lafiya tukumin irisila kaw ka lasigide bamako konnana ale kuna fondi baro min sefe sa koni ye kuma chaman fo miye lasigide waraw ye anga jamana kono lu tumbe Igor Grominko aya yira bela jirena sa ko malini irisika bolo de nyogoma ko tare do ayesi jamana ka yiri wali ko baraw na ke kuye baraba mi goni maliche sana yele kalango be ala mi lakana ko be ala dugu kono lakana ko be ala ko wafana ko soro ko ta na srafa sa ko na barake arafineri belebele ba keba
k'u bɛna na o sigi Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan min ye an fanfɛ bolo olu tɔgɔ la sanuko yɔrɔ in ko a bɛna kɛ belebeleba ye min bɛna na to sa Mali sanu kɔni tɛ cɛ ka bɔ Mali da fɛ tuguni ko jamana fila in ko ni Ala sɔnna a ma fana ko min ye Irisilakaw ka dɛmɛ k'a bɛna na se Maliyɛnw ma yaasa u bɛ se cogo min na ka yiriwali baaraw kɛ ka fara bɛnbaliwale kɛbaaw olu kɛlɛli kan kɔkan kibaruyaw la Keba min ye Basiru Jomayi Jakar Faye ale ka ministre de l'administration territoriale o kɔni ko a ye kuma fɔ kuma min kɛra bɔforola kuma ye dɛ ni waati laban in na Senegalikaw fɛ yen k'a ko min ye tirailleurs ye Senegal tirailleurs ko faso janfalaw don ko sabula k'u taar'u balimaw n'u sinjiw k'olu kɛlɛ ko ka se ka olu kɛ ko k'a ye nin kuma min fɔ nin ye k'a ma bɛn maaw ma dɛ k'a ye kuma min fɔ k'a bɛ ka ɲin'a fɛ k'a k'a segin fɔ bara k'a ko k'a ka daluya b'a bolo dɛ k'a ka daluya b'a bolo ayiwa tirailleurs kɔni caman ti balo la tuguni Tchadikaw fɛ yen min ye Sale Debi Itno n'o ye jamanakuntigi min bɛ bi ale bɛnkɛ ye a fa o dɔgɔkɛ n'o yɛrɛ kɔni kun ye Ngwara Daba Ngana ye min ye Mamadi Idriss Debi ye a ye maaw ladɔnniya sa ko bɛnkɛ kɔni ko ale fatura nin décembre kalo tile 24 Egyptekaw fɛ yen maa kofɔlen a nɔfɛmaw y'a yira sa ko ale yɛrɛ tun bɛ bɛrɛbɛrɛli tɔ min na o ye PSF ye fanga Ngwara Daba kun don a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in na u kun y'a cɛ ka taa n'a ye Émirats arabukaw fɛ yen Émirats arabu a bɔra ye k'i kunda Egypte kan a sera Egypte tarata tɛmɛnen Keba Ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a sɔrɔ furakɛli yɛrɛ ma kɛ a la fɔlɔ a masurunamaw olu de ye kibaruya olu di min ye farafinna ko san 2050 san ko farafinna bɛna na kɛ maa miliyari 2 de ye denmisɛnnin minnu bɛna na k'a la sa k'olu si bɛna na kɛ san 20 ɲɔgɔnna na k'o de bɛna na caya n'a bɛɛ lajɛlen ye k'o de bɛna na to sa min ye farafinna ye dɔ bɛ fara a ka sɔrɔw kan dɔ bɛ fara a ka nafaw kan ko cɛsiriw ni baara minnu bɛna na kɛ farafinna kɔnɔ na ko bɛna na kɛ yiriwali ye sabula ko denmisɛnninlakaw u ɲɛ bɛna na ja wa bɛna na faamuyali kɛ ka wuli ka jɔ kɛ jɛkulu min sigilen don Addis Abebakaw fɛ yen farafinna ka yiriwali ko hukumu kɔnɔna na olu de ye nin jate in bɔ Faransikaw fɛ yen Keba tarata su u ka terrainbolila dɔ n'o ye TGV ale y'i bɔ terrain kɔnɔ k'i fili ka sin ka terrain yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ fa terrain ka sira bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na sa maa minnu tun bɛ yen n'olu tun b'a fɛ ka siraw ta sa olu kɔni caman ɲamina seli ɲɛkɔrɔla in na n'o ye Noël seli ye ko taama bɛ ɲini ka na maaw faa koyi sabula maa ko a bɛ taa terrain sira fɛn fɛn ta min ye kamalen ye a y'a bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɔgɔn na Faransikaw fɛ yen maaw kɔni ye Noël dibi la maa 1,1 ni tila guwaw kɔnɔna na k'olu kɔni kuran ma kɛ u bolo chauffage n'o ye yɔrɔ kalayalanw ye k'olu ma sɔn ji fana k'o ma sɔrɔ ko nin waleya in kɔni kɛra waleya ye sa min ye Noël kɔni gɛlɛya kosɛbɛ Kasasgankaw fɛ yen sa Keba maa 85 ko o de kɔni bɔra pankuru bin na pankuru min n'o ye Azerbaijan Airlines ye n'ale kɔni firila da ka kunungo maa minnu tun b'a kɔnɔ k'a dara wuli ka bon u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ waleya in a sɔrɔla cogo di États-Unis kaw fɛ yen ko min ye iPhone ye Keba iPhone ko a bɛna na wari min sɔrɔ a ye wari min sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na k'a dara wuli ka bon dɛ min ye dollar wali Américain ka dollari o 400,000 a y'o de sɔrɔ la a ka musakaw bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ a la min ye hakili jagabɔ min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye keguya min ye hakili jagabɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ o baara ka kɛ ka baara kɛ ko y'a to ko min ye iPhone ye a manjara maaw ye wa min ye magobattigiw ye k'olu caman ye telefɔni in ta koyi k'o de y'a to bi u ka sɔrɔ ka ca ni bɛɛ ta ye san tɛmɛnen kɔnɔna na n'o ye san 2024 ye Keba ko iPhone ye bɔko 3 de kɛ koyi Pro Max o Pro Max fo kana se 16 ma sa ko nin bɛɛ lajɛlen nafolo de ye maaw bɛ minnu halabu n'o bɛ taa don olu ka jemeni o kɔnɔna na Faransikaw fɛ yen ko n'an b'an fɛ ko u bɛna ɲini Macron fɛ sa k'u ka sariya sunba o bolofara 16 na ko Macron kanubaw ko a k'o ta ka baara kɛ n'o ye a kɛlen k'i jɔ ni fanga fɛ u ɲɛna a nɔfɛmaw k'olu bɛ k'o de fɔ a ye n'an seginna ka na Bamakɔ sigi hukumu kɔnɔna na nin juguya wale ale ni bingali walew kɛlɛli hukumu kɔnɔna na a cogoya bɛɛ lajɛlen kuma tɛ nin seli ɲɛkɔrɔla in na Korofina polisiso n'o ɲɛmaya bɛ commissaire principal Bakari Kulubali bolo a n'a ka dangan n'o ye Maroyeni Uldo de Adji olu ka maaw ye wuli ka jɔ kɛ sa nin kalo in tile 21 k'u boloda siganama 3 ka minnu kɔni ye bingali boloda ka marafa n'o ye bamanan marafa dilanlen k'o t'u bolo
o kɛra olu ka wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min y'a to sa n'u sera ka maa 2 minɛ pistolet tun b'olu bolo pistolet min n'o dilannen don farafin dilanni na a n'a kisɛdenw u sen kelen fɛ fana u ye moto 5 n'o ye jakarta ye k'o minɛ moto yɛrɛ fana mina misɛnninw n'a b'a fɔ ma pièces détachées u ye mina wɛrɛ fana sɔrɔ u bolo min bɛ moto yɛrɛ sigi a sen kan k'a monter u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ in kɛra sufɛla de fɛ sa min ye korofinakaw ka brigade ale de ye munumunu salo kɛ sa ka t'i bolo da nin ko in kan u ka polisikɛ garabu gɛlɛn min bɛ yen n'o ye Isa Kuma ye commissaire Kuma ale de ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a n'a ka brigade maaw k'u taara maa fɔlɔ min fɛ yen Keba o ɲɛ da u kan o ko k'a bɛ 5 don fiɲɛ la ale tun t'a dɔn ko so lamininen don polisiw la u y'ale gɔndɛrɛ ka se maramafɛn cɛjugu minnu sɔrɔ u bolo u taara n'u ka poste la ɲininkali busamisɛn k'o gɔnga u la k'o ɲininka aw ye nin kɛ kun jumɛn na u ye donnakow la k'olu ɲɛfɔ o kɔfɛ tuguni u taara wulikajɔ fana kɛ tuguni n'o ye polisilaka ninnu ye u taara t'u bolo da maa dɔ ka sa ale kɔni cartouche caman tun b'a fana bolo moto 4 suɲɛnen tun b'o fana bolo min ye pièces détachées ye sa ale ni moto façade bɛ feere de e machine bɛɛ lajɛlen suɲɛnen u y'a nɔbɔ sa polisilakaw ka taa sɔrɔ a bɛ ka bingali wɛrɛ bolo da tuguni koyi a ko a bɛ boli u ko n'i y'i sen ta an b'i bila su bila yɔrɔ ale ye ST si bɛ san 27 la k'a nana ka bɔ an dafɛ jamana dɔ la wa min ye marafaw ni fɛnw ye olu caman b'a bolo a nakun ye min ye Keba ko warimaraso ɲini dɔ n'o ye caisse d'épargne dɔ ye k'a tun b'a fɛ ka t'o de da ci a nakun ye o de ye ka bɔ an dafɛ jamana na ani maa min bɛ baara kɛ sa k'u taar'o ɲini Bangɔni plateau o kɔnɔna na wulunikajɔw senfɛ tɛgɛ ma se ka da o kan nka u taar'u ka so ka taa sɔrɔ sa minɛn kɔni ni fɛnw caman mun b'o fɛ yen cartouches ni moto ni fɛn kirikaraw caman u y'o minɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na nka a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen min filɛ nin ye Keba bandiba de ye nin ye kojugu caman bɛ yen a y'o kɛ an dafɛ jamanaw la wa min ye a kun ɲininen don fana yɔrɔ caman na ni maa 3 ni polisilakaw sera k'o minɛ korofinakaw fɛ yen Keba k'u bɛna na taa n'u ye bɔgɔ jeninen kan polisi directeur n'o ye général commissaire brigade Suleiman Traoré k'a b'a ka cɛdenw fo min ka jɔ ni cɛsiri kan kuma tɛ min ye sanyɛlɛma ye o ɲɛnajɛw olu bɛ sen na n'an bɔra korofinakaw fɛ yen Keba an bɛ tɛmɛ Sangarebugu fɛ ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Kati Prytanée kɔnɔna na sa denmisɛnnin 156 olu kɔni u ka kalanw daminɛ kɛnɛ kan ye sa a yira k'a fɔ ko min ye 7e année écoledenw olu don Prytanée na nin olu donko ye u donni ani sisan cɛ Keba sɔrɔsiya ka u bila o galabu kɔnɔna na min ye so k'o kasa ci ka b'u nun na ka sɔrɔsi n'ale école minnu bɛ polisiw sɔrɔsiw tɔgɔ la olu ka ɲɛmaa ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye Prytanée yɛrɛ directeur ba ye sa n'o ye lieutenant colonel Cheikh Amala Bayala ale fana tun bɛ yen denmisɛnnin ninnu somaw fana kun nana maa 156 denmisɛnnin kun da n'olu ye 7e année écoledenw ye musomanin o ye a la 56 ye jamana 12 o nana ka bɔ o de kɔnɔna na ninnu na kɛ sa Prytanée ale kɔni promotion 44 ye n'o o dontɔ de filɛ nin ye doni kɛnɛ ka ye sa Keba jaw bɛ t'u fana la lajaba dɔɔnin koyi yaasa ka u bɛrɛbɛn n'u ye baara kɛ cogo min na olu fana b'u dɛmɛ ka se ka sɔrɔsiya fɛnw ɲɛf'u ɲɛna min ye ninnu ye u b'a fɔ olu de ma sa ko bilew o kɔrɔ sa ko maa nasɔrɔkuraw don olu tɛ fɛn ta ɲɛmaɲɛ dɔ sɔrɔsiya la kɔrɔbalen minnu bɛ yen olu de b'u bilasira dɔɔnin f'u ka se ka taa ko faamuya ka se ka sɔrɔsiya yɛrɛ taabolo dɔn ani Prytanée yɛrɛ baaraw bɛ kɛ cogo min na kasoladenw b'a la ko tile 40 bilaw olu bɛɛ lajɛlen b'a la kunganaw b'a la k'i bila ka taa ci la fo f'i k'i sɛgɛn i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ walima e dun b'i ɲɛ coro ne ɲɛna mun na ne de bɛ k'a fɔ n ko sɔrɔsiw ka fɛn de don e ka maa bɛ yan datugulen don maa tɛ se ka don hali t'a dɔn min bɛ ka kɛ kɔnɔna na ye lieutenant colonel Cheikh Amala Bayala a ko a ka kuma kɔnɔna na écoleden kuraw k'a b'u fo u k'a bila u kunna san kɔni k'a fɔ ko u donna kulu kura min kɔnɔna na nin ye baaraw ni fɛnw olu nin tɛ se ka yala koyi sini maa ɲɛnamaw olu dilanyɔrɔ de ye yan ye u k'a bila u kunna k'a fɔ ko denbaya ni du ani faso u kan ka baara kɛ ka kɛ n'u ka haminaw ye min ye minɛn minnu ditɔ filiw ma nin ye u k'olu fana minɛ ka ɲɛ minɛcogo ɲuman na sabula don o don sɔgɔma i bɛ ɲininka nin ye mun ye i ye nin kɛ cogo di o bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsi fɛ kungana o kɔni y'a laada ye n'o tɛ min ye ɲanginiw ye olu fana b'a la nka n'i ye ɲuman kɛ i bɛ wale ɲuman dɔn k'i sankɔrɔta k'i kɛ ta ka kɛ misali ye tɔw fana cɛla min ye lieutenant colonel Bayala ye
a ko sa ko min ye denmisɛnninw ye k'a b'u fo yaasa ka se ka tulon ja kɛba u ye chorégraphie dɔ kɛ ani ka se ka fɛn dɔw sigi sen kan yaasa Prytanne yɛrɛ taasibilaw minnu bɛ kɛ ani miirinajigiw sɔrɔsiya taabolo la olu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ne bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira aw ma Keba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 ni maa minnu mago bɛ panneau na aw mago bɛ fɛn o fɛn na n'o de kɔni bɛ taa don kuranko la sa a y'aw tulo kɛrɛbɔ sigi bi su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 minan kura minnu nana olu feere cogo sɔrɔ cogo u ni gouvernement bɛna baara kɛ cogo di an b'o bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala sɔnna ma